Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La me zigiri plisi abonné befo. Ma fo manga abonné befo. Parce que ni tigi be zigiri plisi la. Ni ne ma ka mo folo e, ti ka mo la ba. Parce que na me zigiri plisi jama befo. A barakelaw, a directeur a secrétaire a moko be moko hali no be kala ta ka bon moko do ye zigiri plisi ka anga fuli ye shiri mu bela de ma amba fo mo wala ka zigiri plisi tanye aya kalifa ala na ka kira la ala de Usman Sidi Madan Haidara sabati chawchala muso chela zigiri plisi ala ka sabati Haidara bunya ka o kɔfɛ an bɛ a ka abonnéw fo ko n'i y'a mɛn fa donibata fo ni maganima wala n'i y'a mɛn gɔngɔn duuru dɔrɔn fila de bɛ dugu n'i y'a bɛ courage ta ka taa mɔgɔw interviewer ka tila ka courage ta k'a ka forfaits jeni k'a ka sɛgɛnw kɛ ka tɔɔrɔw kɛ a b'a kɛ abonné ninnu de kama donc ni abonnéw fana tɛ yen ka aw jate minɛ ani ka courage don aw la a b'a dabila donc an bɛ abonnéw fo u bɛ forfait min ta pour que ka se k'aw filɛ ala k'a forfait sɔngɔ nɔgɔya ala k'an n'u jidi n'u y'an filɛ mɔgɔ y'a partager ka aimer ala ka hɛrɛ k'i ye mɔgɔ m'a partager ka aimer ala ka hɛrɛ k'i ye an b'o dugawu kɛ o kɔfɛ an b'i yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la vraiment ani yɛrɛ kanubagaw an ka foli ɲɛsinnen don bɛɛ ma ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ani ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ani ka dugawu kɛ bɛɛ ye inshallah. Karamɔgɔ Ustaz Abdoulaye Mohamed Keita sisan morikɛ nin wagati in na a cogolen bɛ anw fɛ yan ba Maliba la Bamako mais temps bɛrɛ t'a bolo c'est pour cela a ka di anw ye an ka abonné ka wasa de sɔrɔ dɔnni ko kan c'est à dire ka se k'u to sigiyɔrɔ la k'u yɛrɛ magow dilan walima ci gɛlɛn bɛ minnu bolo cɛ gɛlɛnw ɲini minnu bɛ se ka u ka ci gɛlɛnw ta ka bɔ u kan yɔrɔnin bɛɛ zigiri plisi kalega de y'o ye n'ala sɔnna ni anw ye tiɲɛtigi kunbɛn hali n'a sɔrɔ i bɛ kulu sanfɛ an bɛ yɛlɛ i nɔfɛ o hukumu de kɔnɔna na an y'an jija cogo bɛɛ la Ustaz ka séjour kɔnɔna na Bamakɔ yan an ka se ka baro kɛ n'a ye pour que an ka nafa caman sɔrɔ karamɔgɔ an bɛna baro fɛn caman kan parce que n tɛna fɔ ni k'i présenter parce que min yɛrɛ sigilen don sisan n'a ɲɛ bɛnnen ma a yɛrɛ b'a dɔn ko nin cɛ nin ye cɛ dɔ ye mais don o don mɔgɔ kura dɔ b'ale i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka don ɲininkali kɔnɔ. Bon ne tɔgɔ de ko Abdoulaye n jamu ko Keita wala n fa ale tɔgɔ ko Muhamadu donc komi n fa kɔgɔlen kojugu donc n y'ale tɔgɔ fara n tɔgɔ kan k'a kɛ Abdoulaye Mohamed Keita bon an fila jɛlen don Keita in de la parce que n y'o sɔrɔ n fa sababuya la wala ale sɔnna ka n danbe ɲɛ k'a di yan donc o la n tɔgɔ ko Abdoulaye Mohamed Keita o de fara kan sinon papier yɛrɛ kɔnɔ Abdoulaye Keita de don bon k'a danna fɛnɛ ko sisan morikɛ o fɛnɛ sɔrɔla kanubagaw ani dɛmɛbagaw olu yɛrɛ ka kow kɛcogo fɛ donc o b'a ye an bɛ dugawu kɛ cogo min na an bɛ baaraw kɛ cogo min na bon caman bɛ jaabiya la wala ko dɔw bɛ se ka na sisan an b'a kɛ an b'a fɔ ko bon n bɛ nin ko in kɛ sisan a bɛ kɛ sisan donc o y'a dan na dɔrɔn ko sisan morikɛ donc ala k'an dɛmɛ. O ye i ka baara kɔnɔna ye ka nin kɛ sisan a ka minɛ sisan inshallah o diyara n ye o bɛnna ma sisan an bɛ taa ni baara ye ɲininkali caman bɛ n fɛ bi k'a k'i la parce que anw yɛrɛ bɛ fɛ de diɲɛ ka lafiya quoi ko dɔ de bɛ min ɲɛ bɛ ka bɛɛ yɛrɛ tɔɔrɔ adamaden kuma dɔw la i b'i ka kow kɛ i bɛ taa sɔrɔ foyi i mana min kɛ dɔrɔn o bɛ ɲɛ i bolo mais kuma ni kelen dɔrɔn i bɛ sin ka bali ka i ka ko bɛɛ bloquera i ka foyi tɛ ka sira sɔrɔ u b'a fɔ ko karisa sirilen don n'u ko mun yɛrɛ de bɛ siri lase adamaden ma ani est ce que o siri yɛrɛ bɛɛ ye dabali ye n bɛ fɛ n'u yɔrɔnin walawala an ka bɔ ɲɔgɔn ok ala k'an bɛ sɔn a ma bon an bɛ min f'i ɲɛna o la nin ye ɲininkali ba de ye bon mɔgɔw b'i pan nin kunna quoi mais i ye kuma dɔ de fɔ a bɛ ka ala kira de ladege tan parce que ala ko ala kira ma ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Muhammadu ne m'i ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ ye bon n'aw ko k'a bɛ fɛ ko danfɛn bɛɛ de ka lafiya donc a bɛ ka ala kira ka sunan dɔ de labato bon foyi fɛnɛ tɛ yen min ye gansan ye hali ala m'an da ten gansan ala bɛna hadamadenw da danni bannen ko a ko wa ma khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun y'a ye
bon o dana an dana ale batuli kama ala kala ka fayna tugune ko farifuni an qabla ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni ya ala ko mara ma dum dati ne nya da ka kan batuli bo ay sana kan batu na ay batu tugo ni ngata donc haramadiya ala fana madati amada gansan quoi haramadiya ala fana sigilo ko quoi ya asigilo kalkulu de ga ya ta ka laje muso ba ka kalu labo yi kalu labo tigelen ko fe kli haka do re bi no tanko ma se muso to kono ka ni muso fana kono ta o kli haka en kono kli haka do fana de bi no tanko fana ma se atibo manuji da ka ke juli kli haka do fana de bi tango fana ma se atibo juli da ka ke sugubi kli haka do de bi tango fana ma se atibo sugubi ala ka commencer ka forme ta ya donc la harama dia ko be sigilo ko donc la ma ira ka fo siri mu me mo ko soro ado e dabali juwe ado ti dabali juwe ya bo siri mi era mo ko soro ka soro dabali juwe te o de ka cham harama dina ka teme dabali ira ka hala ka o ke juwe o ira ka yira ma wala ira ka ko ke juwe dama ne iba sa sila sani ka muso fu walma sanu muso ka furu ita sura ka ko kun kan me be muso furu dole ka ko bebe ci ya bo wo chamanta ni a 100% ni ota 98% be 95% wa fo ko be muso tere ka so muso tere chen muso ka ko ke tu wo do musi Allah bon no a partager jona a partager chaya emje na faka boko di jivano ça ya milame bon no e che gardige sirisi sa donc abna fo ko muso tere mai ya bon uta karamugo munu fe anu uta don baga munu fe o do ara se afo ko muso la mo do de gi dabali ka so dabali te ya mi mo ge mo wala mo do sisa ka so de mo muso furu me war so le fe so be nana muso furu do ba ka ko commencer ka shiri ka ko commencer ka gelea fo to se mo ma chere ni muso be ka fo mo ya mo ke daga suno ko fu ka ta dugu je o do se je ya o da to an ka kira Muhammad o da kira de ko to ala kira Muhammad kishin na baba ma ako ko ni ka fo mo ga temena ni fu muso de nyon che ki kana so ka daga suno ko abada ko tangi mati nettoyer ni ma se ki ko ki je ka tana ba ko ke ni da muso kere fe ki nettoyer ko no ko mun bi fa ko la ki ko no boy kanita ya nafa chama mo fene na ni lo ke jan ka fo nyonga to mena ni muso no je i da wati ni no sere la fiara i tara ka ti nettoyer al ni mi fa fa be ko tari nettoyer do kan i dai no la o ba to impuissance sexuelle ti che so Allah ni chao che fena bo ke jan eni muso dara sano ku la ka ti yere nettoyer itlala kana i da muso ko re itlala ka se muso matu ni o ke o demu mana so o konna na ni no iga barara de ko ni ga barara de wi ibe demu de so a den be ke bani Allah ya mais évidemment muso ka kafo nyuga ke o no ko kile itlala ye signala muso matu no kafo nyuga ke no dengele so la a demi mawoya mo ya mana asendo dia ko la alabanti ja Allah ya o den suku de ka ko be mo be kamana ga aka hera soro chugo be kamana ga bo yebo mina ne bi daga suno ko fuka ta dugu je ne dugu je ka soro ka ti ko ki nettoyer ki ga jana ba ko kana sini o de be ka ti sirisi je Allah aba ga ti sirisi muso mo bon eni muso ka shi glangele ga su na shira ni daranga asira nyo ma daranga dugu jera a ko darangele be no tuni asira nyo ma be jean aba ke to ga ma fa nya ga verset ju ma se darama mais akala ka sigi kana dawo darangele ga tu ka shi ga tu o fana be garde siri se mo be mo siri Allah bon ni siri nu ni so tangi ma dabla na shi ti se ga ban yiri ti se ka ban saraka ti se ka ban fi ko wulu dabla fi ko kewal ni yere de dabla pe wala ya bo si sai ba nga soko na ofene la jenta so nga glan jugor la ofali no nga tasaw de la ya ani nyaman kulu fi kulu samara kulu wa nga glan jugor la ofali no de la ma be frika wala ni fane mo wasiri la ya mogo be no ni biga fini ko araba ni biga fini ko samedi itike wartigi o fere be mogo gardige si
karamɔgɔ ni yɔrɔ expliqué mɔgɔ bɛ yen e ka fini bɛ ko araba ni samedi araba donya ni samedi donya hali ni tɔgɔ bɛ waritigiw ka lisi la a hali bɛ n'a fa sɔrɔ i bɛ sanu bilindigi sanfɛ i bɛ jigin Allahu akbar mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ dugukolo kan ne b'i ka fini ko i b'a ko samedi ni samedi y'a ye puisque i b'i ka fini ko dimanche o bɛ fɛn min se mɔgɔ ma ne b'o dɔn n'i b'i ka fini ko lundi o bɛ fɛn min se mɔgɔ ma n b'a dɔn n'i b'i ka fini ko mardi o bɛ fɛn min se mɔgɔ ma n b'a dɔn n'i b'i ka fini ko mercredi a bɛ fɛn min se mɔgɔ ma n b'a dɔn n'i b'i ka fini ko jeudi a bɛ fɛn min se mɔgɔ ma n b'a dɔn n'i b'i ka fini ko vendredi a bɛ fɛn min se mɔgɔ ma n b'o dɔn n'i b'i ka fini ko samedi o bɛ tɔɔrɔ min s'i ma n b'a dɔn mɔgɔ jumɛn ka fini kan ka ko dimanche n b'o dɔn mɔgɔ jumɛn ta man ka ko dimanche n b'o dɔn jɔn de ta kan ka ko lundi jɔn ta man ka ko lundi bon nin bɛɛ bɛ mɔgɔya la y'a ye nin bɛɛ de bɛ mɔgɔya la bon nafolo sɔrɔ sira kan ani garijɛgɛ foni sira kan mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka fini ko mercredi ani samedi n'an ko araba ani sibiri mɔgɔ o mɔgɔ ka fini bi ko nin don fila la i b'i sa fantanya de la i ti kɛ fɛn ye cɛ dɔ tun bɛ ala kira Muhamadu kisi nɛma b'a ma yanni kira ka fatu a delila ka na kira ma ko Muhamadu ko ɲɛma ko fantanya bɛna bɔ silamɛya la ala kira ye don fila fɔ a ye ko to k'i ka fini ko nin don fila la a tora k'a ka fini ko don fila la kɔfɛ tuguni a nana hɛrɛ sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ a ma sanga jaba a nana hɛrɛ sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ a bolila ka na kira ma ko Muhamadu ko ɲɛma dɛ ko ko fa ko wari sɔrɔ ko sɔrɔ bɛna bɔ silamɛya la y'a ye kira ko bon ko to k'i ka fini ko araba ani samedi cɛ tora k'a ka fini ko araba ni samedi a ma sangani sɔrɔ a y'a ka nafolo fana bɛ ka tiɲɛ a bolila ka kira ko Muhamadu ko sabali dɛ ko ɲɛma dɛ ko n ka nafolo tiɲɛ bɛ kana bɔ silamɛya la kira ko bon ko sisan ko n ye hɛrɛ f'i ye n ye tɔɔrɔ fana f'i ye k'i yɛrɛ b'a dɔn y'a ye ala yɛrɛ y'an da ten wa a den n'aw na jiden ka sira fila da ɲuman sira juguman sira bɛɛ b'a dɔn y'a ye donc samedi ani araba ko an b'a la ko mun de bɛ siri se mɔgɔ ma wala la n b'o fɔ quoi wala samedi ni araba y'a ye samedi ani mercredi samedi ni mercredi mɔgɔ o mɔgɔ ka fini ko la siri b'i minɛ sira o kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ y'o ye a b'a sɔni a b'a tigɛ n'a ɲɛ a b'a sɔni tigɛ n'a ɲɛ n'i ye wari n'i ye 100 sɔrɔ n'i m'o dun o ba i tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ n'i ye 200 sɔrɔ n'i m'o dun o ba i tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ n'i ye 1000 sɔrɔ n'i m'o dun o ba i tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ n'i ye 2000 sɔrɔ n'i m'o dun o ba i tɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ a to k'a ka fini minɛ garidi dɔ b'a la ka sin k'o tigɛ ka bɔ a la ten ka fini to a yɛrɛ bakun kan o tigilamɔgɔ o c'est à dire n'i ye 100 sɔrɔ bi sini i tɛ foyi sɔrɔ f'i ka 100 in dun k'a ban o la sini sɔrɔ ka wari wɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ bɛ siri lase adamaden ma nin bɛɛ de bɛ siri lase mɔgɔ ma donc nin bɛɛ de kan ka lakɔlɔsi a ye émission ye a y'a partager dɛ yanni karamɔgɔ ka taa ɲɛfɛ usa na ka numéro di joona a ye numéro in ta n'o ye Salsa Morikɛ yɛrɛ ka numéro ye Cheikh Abdoulaye Mohamed Keita a ka Mali numéro 00223 kɔfɛ le 76 28 15 52 o y'a ka Mali numéro ye appel bɛ k'o la mais o tɛ WhatsApp kan a bɛ WhatsApp fana kan voilà mais a connecté tɛ ni min bɛ fɛ ka vocal bila WhatsApp la hali n'i bɛ Mali la i mana kɛ fan o fan 00225 07 78 78 99 70 o y'a ka Côte d'Ivoire numéro de ye mais nin waati in na a bɛ Bamakɔ n'Ala sɔnna ma yanni karamɔgɔ ka taa kɔni an na walawala caman sɔrɔ Usali ayiwa namu an ka taa inshallah voilà bon o fana bɛ siri se mɔgɔ ma y'a faamu bon mɔgɔ o mɔgɔ fana bɛ yen nɔ e si dilan o dalen don k'a kun ɲɛsin kɔrɔyan fanfɛla ma e b'i kunkolo ɲɛsin kɔrɔ ma Usali ne ta bɛ ten voilà mɔgɔ si dilan kunkolo dalen don k'a ɲɛsin kɔrɔyan fanfɛla ma kɔrɔn fɛ k'a ɲɛsin kɔrɔn ma a kunyanfan bɛ kɔrɔn fɛ voilà e b'i mɛn tiriki tɔrɔkɔ la i b'a fɔ k'i bɛ sira o sira ta i bɛ siraw kunkurunin de sɔrɔ ka mɛ a si t'an fɛ a si t'an fɛ mɔgɔ ka dabali tɛ foyi di rien dɔ bɛ se k'a f'i ye ko cɛ k'i b'a dɔn ko sini n bɛna miliyɔn 1 d'i ma n'o kunna ma diya sini a bɛ voyager y'a ye dɔ bɛ se k'a f'i ma sisan ko bon ko n ka cɛ ko sini ko na ka taa nin yɔrɔ in na n'an taara e sigi yɔrɔ an bɛ sɔn ka 20,000 sɔrɔ n'i taara e bɛ 20,000 de sɔrɔ y'a ye donc o fana bɛɛ yɔrɔ nin bɛɛ ye garisɛgɛ ko de ye nin bɛɛ siri de ye nin bɛɛ siri de ye voilà
tu vas no bon mo bino ika sokona nalu to ka yega sokona wala e gazigati fu la mo ka dabalite ni ko fika nu ndabla ni ya mo bino e ka dunda o nyeshini no klibima i shisu da e bi shisu mi fena ko no nyeshini no klibima no e bi shi ye telefone herate do atete balo so ndala ma daga do e bi shi le kete ke fe Allahu ya hal mo be here soro ko mi na ti gwa ya ko solution mo la iga shi ga ludo da nyeshini no klibima i here shisu da fena nyeshini no klibima e dura no ka to ka faible mo le bla ga ori bisega Allah kari wala ori bisega Allah kari ya al ne yiri no bla ga a wuruji ga ya ibe yiri no ko faible ka dala wuruji ga ya bela i yɛrɛ farikolo la fana i jija tile kana bɔ ka bin ka sɔrɔ wuruji t'i farikolo la dɔ la i ma bange dɔ b'i tɛgɛ la min ye bilenman ye fini fugulan dɔ don min ye bilenman ye i ka fini dɔ don min ye bilenman ye i ka samara dɔ don min ye bilenman ye Allahu ya bon solution b'ale la bon ni bɛɛ bɛ sigi se mɔgɔ ma bon komi émission don wala waati la ko nka tɔ caman bɛ an bɛ se k'ale baro daminɛ sisan fo sini nin bɛ siri se mɔgɔ ma nin bɛ siri se mɔgɔ ma nin bɛ siri n b'a bɛɛ fiye an ɲɛ bɛ ka ko ninnu bɛɛ kɛ dabali ko ni fɛnw olu tɛ dabali ye olu tɛ dabali ye a n'o tɛ ne yɛrɛ ka dilan kun ɲɛfan ye sini o kɔrɔ ne ta sisan b'a bɔ a la i simila a ye émission y'a partage a nafa ka bon kojugu parce que silamɛ n'i ye nafa sɔrɔ fɛn dɔ la i fana k'a kanu i silamɛ ɲɔgɔn dɔ ka nafa sɔrɔ ni o ye a ye émission in partage voilà bon sisan Ustaz nin ye lahalaw ye minnu bɛ yen n'i b'a la hali ni siri tigɛla mana d'i ma cogo cogo en tant que i ma olu dabila e ka siri kɔni tɛ ban fiyewu a tɛ ban hali ni siri tigɛla d'i ma i b'a kɛ k'a kɛ i tɛ foyi y'a la siri tigɛla minnu bɛ ka d'i ma o ka ɲi dɛ siri tigɛla ka ɲi mɛ e yɛrɛ bɛ lahala min na il faut changer o tuma an ka jateminɛ kɛ an ka kow la parce que ko bɛɛ kɔrɔ bɛ ko bɛɛ la mais n'i ka dɔnni ma se min ma don min na a ma s'o ma ne yɛrɛ kɔni kabɛ ala ka na ma deli ka ninnu mɛn fɔlɔ n ka dɔnni ma se ninnu ma o de kama mɔgɔ ɲuman fɛ baro ka di mɔgɔ min yalala mɔgɔ min kalanna to ka baro kɛ n'a ye i bɛ nafa caman sɔrɔ a la Ustaz pour que an ka siriw tigɛ ka bɔ a la wala bon pour que ka siri tigɛ ka bɔ i la i bɛ fɛ an ka kuma jumɛn kan i bɛ fɛ an ka kuma kuranɛ de kan wa i bɛ fɛ an ka kuma laturu de kan wa walima i bɛ fɛ an ka kuma yiri de kan wa pour que ka siri ninnu tigɛ wala jumɛn ka d'aw ye sira fɛn fɛn ka di n ye dɔrɔn n ka taa n'o ye n mana bɔ ni fan o fan ye non n'i bɔra ni fan i b'a bɛɛ dɔn n Allahu b'a moriya siraw dɔn n b'a bamananya siraw dɔn n b'a kuranɛ hayaw dɔn n b'a kuranɛ suraw dɔn wala min ka di yɛrɛ ye dɔrɔn wala i bɛ dɔ ta o la an bɛ taa kɔ ne yɛrɛ kɔni bolo yiriko in de ka nɔgɔn yiri ne ka jate la ok ala k'an bɛ sɔn voilà parce que an bɛ taa sugu la an bɛ taa dɔ san yiritigiw a explication fɛ olu caman bɛ mali la yan mais minnu bɛ kɔfɛ an bɛ se ka jumɛn olu dɛmɛ dɛmɛ laturu wa ok ala k'an dɛmɛ bon n'i y'a kɛ laturu fɛnɛ mɔgɔ min tɛgɛ ma don laturu la o bɛ laturuden baara a tɛ ɲɛ o an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de attends n'i tɛgɛ ma don a la quoi i b'a baara a tɛ ɲɛ o mais faydaw bɛ fɔ an ye an b'u ta mais fayida minnu bɛ fɔ e ɲɛna i delila k'a fayida jumɛn de kɛ fɔlɔ min ɲɛna nin ye ɲininkali gɛlɛn siga tɛ nin na ɲininkali gɛlɛn e kelen tɛ ne bɛ mɔgɔ caman ba de ɲininka nin na quoi a si tɛ kɛ Allahu akbar y'a ye laturuden kan ko tɛ ten dɛ ala y'a ka kiraw sugandi de k'u ci k'u kɛ kira ye ala ye nabi ɲumanw sugandi de k'u ci k'u kɛ kira ye bɔn mɔgɔ minnu fana bɛ laturu baara n'a bɛ ɲɛ olu fana sugandilen don ala ka se kɔnɔ n'a fɔra an ka bɔgɔ siɲɛ ka bɔ bin na n'a fɔra an ka bin siɲɛ ka bɔ bɔgɔ la walahi bilahi talahi bɛɛ man ka laturuden ci bɛɛ n'a baarali man kan bɛɛ n'a baarali man kan o fɛn tɛ o minnu bɛ ko ka sa an bɛ se k'olu dɛmɛ ni jumɛn ye kuranɛ haya ala k'an dɛmɛ sisan an b'a fɔlɔ faso kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni yiri bɛ sɔrɔ yen wala yiri dɔ bɛ yen nɔ ko ngunjɛ n'a y'i diya i bɛ taa san n'a y'i diya i bɛ taa kari mais n'i bɛna taa san
i bɛ taa kuru 7 san n'i bɛna taa kari i bɛ taa kuru 7 kari bon n'i bɛ fɛ k'a siri tigɛ ka bɔ i la ka ɲɛ kosɛbɛ i bɛ taa san dimanche midi 45 midi 45 kɔnɔna la voilà dimanche midi 45 yanni ka taa se 14h45 ou 15h45 ninnu puisque o fana ye dolo n bɛ ka kuma ni dolo de y'o yɔrɔ la voilà inchallah bon o l'heure in na n'i taara a san a bɛ kɛ ni dimanche midi 45 dafara i bɛ bɔ i ka so kɔnɔ ya i bɛna taa yiri san i bɛ taa yiri san walima n'i bɛ taa kari voilà i bɛ taa kari i kɔni ka bɔ midi 45 ka bɔ ni midi 45 dafara k'i to so kɔnɔ i ka bɔ i k'a sɔrɔ yanni 15h40 non i k'a sɔrɔ dɔrɔn puisque n tɛ fɛ ka walawala o kɔnɔ n tɛ fɛ ka don dolo kɔnɔ puisque an ka babu t'o kɔnɔ voilà mais i kɔni ka bɔ i ka so kɔnɔ midi 45 voilà ni wulila ka b'i ka so kɔnɔ midi 45 ka taa gunjɛ san gunjɛ bulu i bɛ taa san siri 7 i y'a faamuya n'i nana n'a siri 7 ye i bɛna don so kɔnɔ i b'i waraka i lankolon 12 i b'i waraka n'i waraka i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin i b'a fɔ siɲɛ 7 walima siɲɛ 70 walima siɲɛ 77 a kalan gunjɛ in voilà i b'a kalan gunjɛ la siɲɛ 7 walima siɲɛ 70 walima siɲɛ 77 n'i y'a kalan gunjɛ la n'i tilala hami min b'i la i b'o fɔ Ala ye pour que ka se ka siri tigɛ ka bɔ siri min b'i kan Ala de b'a dɔn a b'a ta cogo dɔn a b'a bila cogo dɔn donc Ala ka siri tigɛ ka bɔ i kan i y'a faamuya donc n'i y'o kɛ tan nɔ i bɛ sɔrɔ ka yiri in ta sisan k'a don daga kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka taa i y'a don daga min kɔnɔ i b'o sigi ka son ta i kana taa daga don worobinɛ kɔrɔ ka taa dɛ walima ka daga ta ka taa a sigi kɔlɔnda la ka sin ka ji bɔ dɔrɔn ka k'a kɔnɔ n'a tɛ ten i b'a taa daga sigi kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka taa ji ta son na ka n'a kɛ daga kɔnɔ donc i b'a ko k'a min mais n'i b'a ko tile fɛ i kana ko journée kɔnɔna voilà k'a daminɛ depuis tile mana bɔ sɔgɔma hali kana bɔ sɔgɔmada joona fɛ ka sɔrɔ tile ma bɔ dɛ ni tile bɔlen don wagati min na i b'a ko voilà donc k'a daminɛ depuis i bɛ se k'a ko 7h ka taa se fo 17 bon an k'a kɛ 16h ye parce que o bɛɛ b'a sɔrɔ tile bɔlen ba bolo voilà fo ka taa se 16h ma i bɛ se k'a ko olu bɛɛ kɔnɔ donc i b'a ko tan nɔ ka taa se fo tile 7 ma voilà i b'a ko tan fo tile 7 don o don ko voilà donc ni mɔgɔ min y'a kɛ n'a ɲɛna u k'a fɔ an ɲɛna ni mɔgɔ min y'a kɛ n'a ma ɲɛ u k'o fana fɔ an ɲɛna mais ni mɔgɔ 100 y'a kɛ mɔgɔ 100 bɛɛ b'a f'i ye k'a ɲɛ Allahu akbar o tuma balibaw ka kan na minnu bɛ fatiha de ye fɛn ye tɔbuw bɛɛ b'ale kɔnɔ ji b'a kɔnɔ bɔgɔ b'a kɔnɔ tasuma b'a kɔnɔ fiɲɛ b'a kɔnɔ donc ni jiden y'a kɛ a bɛ ɲɛ ni bɔgɔden y'a kɛ a bɛ ɲɛ ni fiɲɛden y'a kɛ a bɛ ɲɛ ni tasumaden y'a kɛ a bɛ ɲɛ y'a ye ala tɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu sigilen don tasuma dɔrɔn kan voilà bon ni jiden y'o ta k'o kɛ a ti ɲɛ ala tɔgɔ dɔw bɛ yen olu sigilen don ji dɔrɔn kan bon ni tasumaden y'o ta k'o kɛ a ti ɲɛ i t'i sago sɔrɔ Allahu akbar a ko in kɔnɔ ala k'an bɛn donc o la o ye mɔgɔ minnu bɛ faso kɔnɔ yan nɔ n'u bɛ fɛ siri ka tigɛ ka b'u kan o y'o ye n'i bɛ fɛ i ka siri ka tigɛ n'i bɛ faso kɔnɔ yan nɔ i tɛ se ka taa kungo kɔnɔ ka taa gunjɛ kari donc i bɛ taa gunjɛ san sugu la mais n'i bɛna taa san sugu la a tɛ san don bɛɛ i wuli dimanche ni midi 45 sera i wuli ka taa gunjɛ san n'i nana n'a ye so kɔnɔ i bɛ n'i waraka hali bololanɛgɛ bagi minnu bɛ tɛgɛ la i b'a bɛɛ bɛ tɛgɛ la ka don so kɔnɔ i kelen ka alifatiya kalan gunjɛ in na siɲɛ 7 walima siɲɛ 70 walima siɲɛ 77 n'i y'a kalan a la walima n'i bɛ se k'a sɛbɛn yɛrɛ fana i b'a nasi sɛbɛn i y'a ye k'a k'a kan hami minnu b'i la i bɛ fɛ siri ka tigɛ cogo min na i b'o fɔ Ala ye k'a ko k'a min tile 7 ni siri min b'i kan a siri bɛ tigɛ n'Ala ka jɛ bon mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ ni kungo kɔnɔ taga ka nɔgɔ o tigilamɔgɔ ma donc n'e bɛna taa tigɛ i bɛ ŋaniya siri midi 45 ka bɔ da fɛ n'i bɔra da fɛ donc depuis i bɛ ka taga i bɛ alifatiya kalan i dusukun na
donc ni taara se ngujɛ ma e ti waraka y'a ye i bɛ sɔrɔ k'a munumunu quoi ka gunjɛ su la voilà i bɛ gunjɛ su la munumunu i y'a fɔ i bɛ gunjɛ su la munumunu bon gunjɛ su la munumunu i bɛ alifatiya kalan fɛnɛ siɲɛ 7 n'i ye alifatiya kalan siɲɛ 7 donc n'a kalan banna pewu walima i y'a kalan siɲɛ 70 walima i y'a kalan siɲɛ 77 i bɛ sɔrɔ ka muru kɛ ka gunjɛ bulu minɛ n'i ye muru kɛ ka bolo min minɛ i b'i jija k'a tigɛ muru da yan kelen i b'a tigɛ muru da yan kelen donc n'i y'a bɛɛ tigɛ cogo la i bɛ sɔrɔ ka n'a siri k'a dafa siri 7 a siri tɔ donc i b'a fɔ ko denmisɛnninw ye ne siri maakɔrɔbaw ye ne foni maakɔrɔbaw ye ne siri denmisɛnninw ye ne foni musomisɛnw ye ne siri musokɔrɔbaw ye ne foni musokɔrɔbaw ye ne siri musomisɛnw ye ne foni kamelenninw ye ne siri cɛkɔrɔbaw ye ne foni cɛkɔrɔbaw ye ne siri kamelenninw ye ne foni i y'a faamuya voilà i b'a daminɛ siri la voilà siritɔ i b'a daminɛ siri la k'a kɛ foni ye i y'a faamuya donc i kɛtɔ ka gunjɛ in siri i bɛ nin de kɛ i y'a ye tu vois non donc n'i y'a siri 7 bɛɛ siri tan i bɛ sɔrɔ k'a ta sisan ka na n'a ye so kɔnɔ donc n'i nana n'a ye so kɔnɔ ji qualité dɔw fɛnɛ bɛ yen min ka teli ni min ye i bɛ min kɛ k'a ka voilà yiri in tobi ale la quoi ale la mais dɔ in na i taara san sugu la ji voilà o ji wolo t'a bɔ olu la dɔ kana k'a kan mais n'i taara kari tan n'i bɛ kɔji sɔrɔ kɔji n'i b'o sɔrɔ i bɛ kɔji kɛ k'a tobi o de ka teli voilà o ka teli ka tɛmɛ baji kan Allahu n'i ti kɔji sɔrɔ n'i bɛ baji sɔrɔ i bɛ baji soli k'o kɛ k'a tobi n'i t'o sɔrɔ i bɛ sanji ni sanji n'an bɛ i n'a fɔ ni Côte d'Ivoire fanfɛla ninnu ne b'a kɛ ten ni Côte d'Ivoire fanfɛla i bɛ ji sigi n bɛ minɛn sigi sanji natɔ kɔnɔ ji min bɛ jigin a kɔnɔ n b'o ji fara ji wɛrɛ kan k'a kɛ k'a tobi ya ka sanji minɛ k'a sɔrɔ a ma jigin voilà a ma jigin foyi kan sanji ka minɛ direct la o k'a la ka bɔ sanfɛ dɔrɔn ka kɛ minɛ voilà ya bon ni m'o si sɔrɔ i bɛ taa ji bɔ kɔlɔn na i b'a k'a la walima i bɛ ji bɔ worobinɛ na dɔrɔn k'a k'a la i bɛ sɔrɔ ka daga in ko k'a min tile 7 ya donc o y'a ye minnu bɛ se ka taa kari ala k'an de sɔn a la ya rabbi bon mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ olu tɛ se ka taa yiri kari u tɛ se ka taa yiri san olu bɛ farajɛ jamanaw kan siri de bɛ yen dɛ i ka papiye ko gɛlɛyalen don siri min ma n'i sen don diɲɛ ko o ko la a bɛɛ bɛ tiɲɛ e bɛ mun de kɛ ko 2 ni kɔlɔsi b'i bolo walima sisan nɔ wurudi bɛ se ka k'ale telefɔni bɛɛ la voilà i b'o dɔ ta dɔrɔn ka n'i jɔ i bɛ ji kɛ minɛn dɔ kɔnɔ dɔrɔn ka n'i jɔ a kɔnɔ i b'a fɔ bisimilayi rahmani rahim bisimilayi rahmani rahim siɲɛ 100 k'a sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ siri min bɛ ala ka siri tigɛ i bɛ ji in ta i bɛ ji kɛ k'a min i bɛ to k'ale kɛ i b'a ye i ka siri bɛ commencer ka tigɛ i ka kow commencer ka dayɛlɛ voilà i ka kow commencer ka dayɛlɛ i y'a faamuya n'o bɛɛ ka gɛlɛn i ma n'i bɛ fɛ yɛrɛ k'a tiɲɛ yɛrɛ dɔ fana ye alifatiya kelen i bɛ ji gansan ta ji jalan i b'o ta ka alifatiya kalan a la siɲɛ 7 walima siɲɛ 70 walima siɲɛ 77 n'i y'o kalan o la sisan i yɛrɛ kunsigi i b'i kunkolo di walima i b'i kunsigi tigɛ walima i bɛ taa hadamaden kunsigi dɔ tɔmɔ ka na n'a ye k'a bila fɛn dɔ kɔnɔ k'a sigi tasuma k'a bɛ sisi donc n'a sisira i b'o mugu de ta k'o kɛ ji in na n'i bɛ n'i da wagati min na hali ni tilefɛla don n'i bɛ n'i da i b'i ko ji in na n'i y'i ko ji in na n'i bɛ ka to k'o kɛ n'i bɛ ka to k'i ko a la n'a y'a sɔrɔ i ka siri ni mɔgɔ dɔ de nɔ ye ala b'a tigilamɔgɔ yir'i la a taara dabali jugu min k'i la ala b'o yir'i la dabali bɛ se ka tiɲɛ cogo min na ala b'a yir'i la walima n'a y'a sɔrɔ ala y'a tigilamɔgɔ yira e la sogo la n'a bɛ kɛ kɛlɛ ni balaw ni fɛnw ye i tɛ se k'i yɛrɛ maîtriser ala bɛ fɛn dɔ yir'i la i kan ka taa min kɛ pour que i ka siri bɛ tigɛ i y'a ye so ala bɛ se ka sogo da i la ko bon ko n'i bɛ fɛ i ka sɛgɛn ka ban dɛ wuli ka taa burama fo ban i y'a ye walima a bɛ se ka fɔ n'i bɛ fɛ i ka kɛlɛ i ka siri ka ban dɛ kɛlɛ min b'i ni marujan cɛ t'a ban i bɛ sogo la voilà i b'o ye sogo la vis à vis mɔgɔ bɛ se k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ i y'a ye bon n'a sɔrɔ i bɛ se ka nasi fɛnɛ sɛbɛn i b'a alifatiya sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 7 walima i b'a sɛbɛn siɲɛ 70 walima i b'a sɛbɛn siɲɛ 77 k'i yɛrɛ kunsigi k'a sisi k'a mugu k'a la ka to k'a ko
ya siri mun bi ka walima dabali jugu mun bi ko ala b'a yira sugu la ya so ala bɛ fɛn dɔ yir'i la k'i k'o kɛ a bɛ se ka yira ko voyager ka na pour que ka échapper i ka o siri la e kɔni bɛ échapper solution o bɛ yira wala o bɛ yira i la sugu la i b'a ye o i b'a kɛ a bɛ kɛ billahi wallahi wa rabbil kaaba n yɛrɛ ye nin kɛ de wagati dɔ la a gɛlɛyara ne yɛrɛ ma k'a gɛlɛya n ma kosɛbɛ n ye nin de kɛ si la n sogora a la ko n ka taa segu ɲaro karamɔgɔ kaburu ko n ka taa n sigi a la ko ka kulu walaw siɲɛ 100 di ka dugawu kɛ ɲaro karamɔgɔ su ye ka dugawu kɛ ala kira ni silamɛ su bɛɛ ye ka dugawu kɛ n yɛrɛ ko ni nan'o la ko n ka ko bɛ commencer ka yɛlɛma ne bɔra Côte d'Ivoire ka mobili ta ka na jigin Bamako ya ka taa Segu ka taa ɲaro karamɔgɔ kaburu la ka taa kulu walaw siɲɛ 100 kalan ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye ka dugawu kɛ kira Mamadu ka dugawu kɛ silamɛ su bɛɛ ye ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye sufɛ ala ka taa si a kaburu la ka kulu walaw 12 wulu di Segu wallahi billahi n yɛrɛ ye nin kɛ n y'a ye k'a fɔ ma ko Abdoulaye n'i bɛ fɛ i ka kow ka yɛlɛma n'i bɛ fɛ i ka kow ka dayɛlɛ degun b'i kan n'i bɛ fɛ a ka ban taa Segu ɲaro karamɔgɔ kaburu la i ka taa kulu walaw siɲɛ 100 kalan a kaburu kunna i ka dugawu kɛ ɲaro karamɔgɔ ye i ka dugawu kɛ ala kira Muhamadu ye i ka dugawu kɛ silamɛ su bɛɛ i ka dugawu k'i yɛrɛ ye n'i seginna o la i ka kow bɛ commencer ka changer wa a kɛra ten a kɛra o kɛcogo la i y'a ye donc pour que ka se ka siri tigɛ ka bɔ mɔgɔw kan o solution dɔw ye nin ye minnu ka ɲɔgɔn kan belebele wɛrɛw bɛ yen nɔ min tɛ ninnu ye inshallah ni e min bɛ fɛ k'olu ɲɛdɔn i sɔgɔlen to zikiri prise la dɛ n'ala sɔnna ma yanni Cheikh Abdoulaye Mohamed Keita ka taa Côte d'Ivoire aw bɛna nafa camanba de sɔrɔ a tɛna dan nin ma inshallah karamɔgɔ bɔra ka minnu fɔ mɔgɔ minnu mana kɛ yarabi an bɛ dugawu kɛ ala ka a jaabi bɛɛ bolo an b'a dɔn a bɛ jaabi parce que karamɔgɔ yɛrɛ ko ten dɔnni tɛ i n'a fɔ peut-être ye i taara te ni sukoro san sugu la e m'a fɔ cogo di yɛrɛ dɔnni tɛ i n'a fɔ ko n'i b'a kɛ ko peut-être jaabi o t'a la donc c'est pour cela an yɛrɛ ka halakaw bɛ se ka sigi sigi ma cogo min na donc an y'o fɔ fɔlɔ dɔ fɔr'u la voilà pour que n'o jogo bɛ mɔgɔ min na ne y'a kɛ n'a ma jaabi bolo i k'a dɔn i yɛrɛ de don mais nin n'a ɲɔgɔnna camanw fana bɛ yen voilà bon peut-être i tɛ dɔnni ko la wa k'a fɔ n ye nin kɛ a ma ɲɛ a don ta a bɔ ta i m'a kɛ a kɛcogo de la masala ne ko ma san ko bujɛ bɛ taa san kuru 7 ne m'a san yɛrɛ fɛ e taara san sɔgɔmada fɛ a bɛ kɛ a ti kɛ o gulon dɔ de ye ko minnu bɛɛ bolo fo ka fɔ e ye de voilà puisque ni tile bɔra heure 12 de don bon dolo 12 de bɛ bɔ ka don dolo 12 ninnu bɛɛ n'a mago don ko dɔ bɛ ɲɛ heure dɔ kɔnɔ o ti ɲɛ o heure dɔ kɔnɔ ko dɔ fana bɛ ɲɛ heure dɔ kɔnɔ o ti ɲɛ heure dɔ kɔnɔ ko dɔ bɛ ɲɛ dɔ fana bolo i n'a fɔ a b'a dolo ne ko doloko in bɛ dɔn cogo di k'a fɔ ne ye ji ye ne ye tasuma ye o ye kalan de ye ani calcul f'i k'o kalan de kɛ mais a t'o filɛliw kɛ k'a fɔ a filɛli bɛ se ka kɛ a filɛli bɛ kɛ k'i ka filɛli yɛrɛ kɛ k'a fɔ a i ye jiden de ye voilà i bɛ tan i bɛ tan i bɛ tan o bɛ yen quoi an b'a fɔ ma de ko buruju gosi bon mɔgɔ dɔw bɛ siran ɲɛ k'i bɛ n'i sago dɔn i bɛ n'i kɛ tan i bɛ non a n'o tɛ kelen ye i bɛ se k'i ka buruju gosi k'a dɔn jimafɛn baara de ka di na voilà puisque sisan nɔ mɔgɔ min ye tasumaden n'o tigi taara ka taa don essence feere la walima o taara don jɛgɛ kɛnɛ feere la walima o taara don jɛgɛ kɛnɛ feere la i y'a ye puisque dɔnnibaga dɔw b'a fɔ ko tasumaden ye mɔgɔ min k'a tigi bɛ se ka essence feere ko wa k'a bɛ jaabi ko puisque ko essence bɛ kɛ mobili kɔnɔ voilà ko puisque ko essence bɛ kɛ mobili kɔnɔ essence dun ye ji voilà essence dun ye ji de ya dɔnnibaga baden de b'a fɔ mais ne ma sɔn a ma quoi ya ne ma sɔn o ma n'i ye jiden n'i taara essence feere a bɛ se ka ɲɛ a bɛ ɲɛ i bolo voilà mais n'i ye tasuma ye voilà n'e taara essence feere la i ka foyi tɛ taa ɲɛ fɛ Allahu akbar aw kuma bi émission in ka di bamananw ko ten kuma ka di tɔgɔwɔrɔ fana ka di toujours n bɛ numéro d'aw ma Cheikh Abdoulaye Mohamed Keita nin waati in na a b'an fɛ Bamakɔ yan Mali la yan'a ta kuma cɛ ni minnu mago b'a la a bɛ se k'a wele 00 223 76 28
15 52 walima ni mɔgɔ min mɔgɔ b'a la waati bɛɛ a kɛra a bɛ yan o a kɛra a bɛ Côte d'Ivoire o ye 00225 07 78 78 99 70 ni mɔgɔ min mɔgɔ yɛrɛ b'a la ne mɔgɔ bɛ nin ko in na k'a dɔn i ka nin question in poser Cheikh Abdoulaye Mohamed Keita kun walima n bɛ fɛ ka nin dɔn karamɔgɔ yɛrɛ ka ko la i bɛ ne yɛrɛ wele 73 40 72 61 walima i b'a bila commentaire la ou n'i donna Zikiri Plus page yɛrɛ kɔnɔ WhatsApp bɛ yen i b'a bila yen n'Ala sɔnna ma i na n kɔrɔkɛ min b'a sɔrɔ n'o ye Nabura ye Ustaz an bɛ taa ɲɛfɛ su ka ko dɔɔni mais baro bɛ ka ja ka taa fɛ an kumana ok problème t'a la komi bamananw ko ten ni taama ma ban ni taama ma bolo fiba fana tɛ ban ko banbalijan fana tɛ dɔn an b'a fɔ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma yanni karamɔgɔta kɔni a sabalen to Zikiri Plus la a bɛna ko camanba de dɔn et puis a bɛna nafa camanbaw sɔrɔ n'Ala sɔnna Ustaz n bɛ dugawu ba k'an ye inchallah an b'a bi taa an bɛ dugawu kɛ dugawu ye wajibi de ye Ala kira ko de kisi ni nɛɛma ma ko silamɛ ka kɛlɛkɛ muru ye dugawu de ye donc an bɛ dugawu kɛ an bɛ tila ka dugawu kɛ Zikiri Plus yɛrɛ ye vraiment ni ɲɛ b'i dɔgɔninw na baara la min ye ɲɛtaga ye i bɛ dugawu k'u ye Ala k'i ŋaniya ɲuman bila u fɛ mais an ka dugawu kow man ca wala an ka kow ye kama-kamaw de ye wala an b'an sɛmɛ cɛw de la cɛ minnu b'a ci minnu ma a lagosi wala Ala ye wala n'i b'o belebeleba dɔ ɲini o de ye Usumani Selemani yɛrɛ donc an b'a fɔ Ala k'a kɛ Haidara kama Zikiri Plus Ala k'a taa ɲɛ an ye baro minnu fana kɛ minnu bɛna a lamɛn ka da la Ala ka hɛrɛ k'an n'u minnu fana tɛna da la n'u bɛna lagosiw ni kumakanjugu fɔ Ala ka hakili ɲuman di an ma Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ Ala ka garijɛgɛw foni ka sida ni kɛnɛya d'an ma Ala k'an laban ɲɛ an bangebagaw Ala k'u ta fanga d'an ma minnu balilen don Ala k'u mɛn an bolo minnu fatura Ala ka hinɛ u la an karamɔgɔ Ala k'an n'u dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala k'an n'u kisi Ala k'an n'u wasa Zikiri Plus cɛ n'a muso Ala ka denw Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ Ala k'an bɛɛ kisi an y'an bɛɛ kalifa Ala n'a ka kira ma an bɛna kalifa tɛ tiɲɛ donc o la an bɛ ŋaniyaw siri an bɛ dugawu kɛ inchallah Ala k'an bɛ sɔrɔ bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره